siga ka bɛn ni bitɛrɛ lɔɛ sa juillet kalo 20 san 2023 aw bisimila ko kura aw ka fasili gafew kura kasa min ye ka fasili gafew ko ta kɔnɔ k'olu yɛlɛma bamanankan cɛ ɲina walasa cogo min na bɛɛ ka se k'i ka faamuyalita sɔrɔ a la cogo min na Fatumata Jane ne b'aw bolo kɔrɔ fo ka taa se Dawuda Sakɔ ma Dawuda ni yantuma kɔri basi tɛ alhamdulillah Dawuda an ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ la sa an bɛ taa angɛrɛ ko ale kunna kun kan 22 septembre AM Touré ni ale ka fasiri ye ko a ka angɛrɛ ko kɔni k'a kelen bɛ kamanagan ko ni kini ko kɔni caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sɛnɛkɛlaw bolo bari sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ wa société ba dɔ tun bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko ɲumani k'ale kɔni tɔgɔ kɔni ko bɔlen don angɛrɛ ko kɔni o ko la fɔlɔ bari sabula k'a kelen nafa a ko jɔn bɛɛ ko o ko kɔni na k'a kelen o kelen bɛ degun ye caman ye min ye an ka malo sɛnɛlaw fo ka taa se an ka dumuni sɛnɛmafɛn sɛnɛbaga dɔw ma fɛnɛ o hukumu kɔnɔna la sa u kɔni u ye sɛbɛn kɔni u y'o sɛbɛn k'o bila min kɛra juillet kalo 18 san 2023 min kɔni a sɛbɛn kɔni a tun bɛ ka taa maa caman kɔni o cogoya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ka baara kɔni bɛnnen bɛ sɛnɛko ma n'a bɛ fɔ ko ministère de l'agriculture n'o ye Lasine Dambele ye ale kɔni ale ka ko tun b'a kɔnɔna la fo ka taa se ministre de l'économie et des financements ko a mana kɛ balo ko a mana kɛ suma ko fɛn fɛn ye sa a tɛna se ka taa ka wariko tigi kɔni o bontigi to o to a fɛnɛ tun bɛ a la gouverneur n'o ye Segu ye bari sabula n'i y'a ta k'a lajɛ sɛnɛ in caman n'o ye maloko ta fanfɛla a bɛ kɛ Segu ale fanfɛlaw la fo ka taa se Pakam o ni maa ɲɛmaa ma n'o ye président ye PDG de l'Office du Niger o toit tun b'a kɔnɔ CNDT fo ka taa se CRA Segu ale kɔnɔna la fo ka taa se ɲɔnɔ ale préfet ma olu bɛɛ to a tun b'a kɔnɔna la min kɔni ye ka sigiba kɛ ani fɛnɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa cogo min na nin ko in bɛ se ka kɛlɛ cogo min na angɛrɛ bɛ se ka sabati bari sabula angɛrɛ a kɛ n'a fɔ k'a dɛsɛ n bɛɛ angɛrɛ ko yɛrɛ dama yɛrɛ fɛnɛ tɛ ko ye ko sanji fɛnɛ kɔni k'o ti ka na a na waati la angɛrɛ ko b'a la sanji fɛnɛ ko b'a la ko nin kɔni ɲinan sɛnɛ ko in kɔni min bɛna nun don ka bɛn ni san 2023 ka taa san 2024 na ko bolodi ɲɔgɔnma kɔni k'olu ɲɛ bɛ min na a la ko dɔrɔn ye a fura ye walasa cogo min na maloko fo ka taa se suman tɔw ma sa u bɛɛ bɛ se ka u nimafɛnw sɔrɔ cogo min na bari sabula angɛrɛ o y'a nimafɛn dɔw ye ni angɛrɛ tɛ sɛnɛ yɛrɛ tɛ se ka kɛ yɛrɛ kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana in kɔnɔ ni angɛrɛ ko bɔ a la kabako don dɛ san ti ka na angɛrɛ ti ka sɔrɔ san wɛrɛ kɔni malo tɛ se ka sa ɲɔ tɛ se ka sa ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin waati yɛrɛ la dɛ ko ko malo yɛrɛ da o kɔni o sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ malo kɔni o tɛ se ka sa ko kulo bɛ yɔrɔ dɔw la 100 dɔw ka yɔrɔ la 110 olu la ko o min filɛ nin ye dɛ ko ni san mana angɛrɛ ko yɛrɛ fɛnɛ ko ma ɲɛnabɔ ko yala ko san wɛrɛ ta ko bɛna taa kulo joli la kulo bɛ taga joli la an bɛ taa aventure la k'a ko kɔni ko ma nɔgɔ ko sigi ka fɔ ani fɔ ka bɛn kɔni ko ka se k'o nu don cogo min na société Eli Jara n'a bɛ fɔ ma CAOSD ko fo ka taa se société du gouvernement n'o ye débat ye k'olu kɔni fɛnɛ kɔni ye k'olu bɛ ka alliance kɛ min ye bolodi ɲɔgɔnma ye walasa cogo min na ni sɛbɛn min bɔra ka da walasa cogo min na bɛɛ ka se k'i bolo fara ɲɔgɔn kan bari sabula ko Mali maa kelen ta tɛ dɛ bɛɛ de jɛ don bɛɛ ka se k'i bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min na walasa lafiya da kelen kɔni u bɛ se ka se an ka sɛnɛkɛlaw olu kɔni ma cogo min na ne tun ye sɛbɛn bɔra 22 septembre m'aw bolo AM Touré ale ka fasiri don an bɔlen kɔfɛ yen sa an bɛ don les sources ale kɔnɔna la Mariam Sissoco ni ale ka kalimu ye k'an ka taa yɔrɔ jumɛn k'an ka taa 15e commissariat 15 ale commissariat olu kɔnɔna la ko n'i y'a ta k'a lajɛ o don ko ko nin ye cɛ dɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko OS k'ale kɔni kun sigiyɔrɔ kun bɛnnen bɛ Divo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Côte d'Ivoire ale kɔnɔna la k'a kun ye commerçant ba ye yen nɔ ko cɛba in kɔni k'a ka baaraw kun bɛ ɲɛ a bolo waati dɔ la nka baaraw nana tiɲɛ nin waati laban in na ko cɛba in kɔni a ma se k'o dayɔrɔ sɔrɔ a golo la koyi bari sabula ko i bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye k'Ala k'i kisi labanko juguya ma cɛba in ta kɛra o ye nin waati laban in na dɛ bari sabula ko waritigi kɔrɔ binnen ko kɔni k'a da man di a tigi golo la fiyewu
ko ni ya ta k'a lajɛ sa cɛ bɛ kɔni ale bi ni kɔfɛ ni ko in na de a filɛ ka taa maramafɛn dɔ de ɲini u bɛ min dilan u bolo yɛrɛ la n'a bɛ fɔ o ma ko fabrication artisanale la n'o ye marifa ye k'a y'o de ɲini sa walasa cogo min na ale bɛ se k'a dayirimɛ ɲini cogo min na Bamakɔ ale kɔnɔna la bari sabula a kelen n'a fɔ a nana ka bɔ Côte d'Ivoire kɔni o kɔnɔna la pewu k'a ka mago tɛ si hakɛya la a mago tɛ cɛ don wa muso don wa a ka mago t'o si la n'a kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko dɔɔnin b'e kun k'a b'a da i kun ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka bɛn ni juillet kalo tile 18 sufɛla ye sa ko ni kɔni nin ye muso dɔ ye ale kɔni tun b'a ka mɔbiliw kɔnɔ waati min na de a bɛ ka bɔ a ka baarakɛ yɔrɔ la bari sabula ko kɛnkɛyeri o bɛ muso in bolo Mɛdinɛkura waati in na rond-point in bɛ n'a bɛ f'o ma ko Palestine Mɛdinɛkurakaw fɛ yen nɔ ko muso in kɔni jɔlen tun bɛ fee la o waati kɔfɛ a jɔlen tun bɛ o yɔrɔ min na de ko cɛba in de kɔni nana dɔrɔn ka sin ka ale ka mɔbili dayɛlɛ dɔrɔn ka don k'a sigi k'ale ko ko nin y'a sugu jumɛn ye k'i don ka don ka mɔbili kɔnɔ k'i sigi k'a ko i nɛ minɛ sisan ka bɔ n kunna ko k'ale ko k'ale y'i fɔ yɔrɔ min na ani a ka marifa bɔ ka jɔ ale la i kumara dɔrɔn k'i ni bɔ jɔngi don ko ale kɔni ale ma se ka kuma ale ma se ka fosi kɛ ye k'ale ko k'ale bɛ kule nka ale tilala ka na ye tuguni ko kule kɔni ko kun t'a solution ye fura t'o ye fiyewu bari sabula u bɛ fee la fee bilalen kɔfɛ waati min na dɛ k'a ko ale ma ko téléphone bɔ ka di yan n'o ye nɛgɛjuru siraw ye sa k'ale ko téléphone t'a ale bolo k'a ko téléphone t'i bolo k'a y'ale ka saki minɛ ale la ko o dayɛlɛ yɔrɔ min na k'a sɔrɔ 200 kɔni ale bɔra n'o ye a ka magasin kɔni na n'o ye a bɛ kɛnkɛyeri o tɛ nɛgɛfeere yɔrɔw ni siman feere yɔrɔ ye wa k'ale kun bɔra n'o ye yen nɔ k'a sin ka 200 ta ten k'o bɔ ale kun yɔrɔ bɛɛ k'u ka bɔ mobili kɔnɔ ka taa n'a yɛrɛ a taalen kɔfɛ waati min na ale fɛnɛ kɔni y'a ka mobili kɔni wuli sa ni ka taa 15 Anbugu polisiso kɔni o la sa walasa cogo min na ka taa déclaration kɛ walasa cogo min na boloda ka kɛ ni cɛba in ka maa min ka baara ye nin ale kɛra a ko fɛn bi a bɛ se ka kɛ maa wɛrɛ bɛ se ka bɛn n'a ye don wɛrɛ tuguni ale kɔni a y'a ɲɛfɔliw bɛɛ kɛ sa cɛba in yɛrɛ kɔni bɛ cogo min na a y'olu bɛɛ ɲɛfɔ waati min na de polisiw kɔni olu fɛnɛ wulila k'u ka baara bolo kɔni k'olu caman bila sen kan u ka yala o kɔnɔna la sa u ka yɔrɔ kofɔlen min n'a bɛ fɔ a ma Bagadaji commune filanan kɔnɔna n'o ye sigida filanan ye ko a bɛ fɔ a yɔrɔ ma ko Milieu k'olu kɔni ka yala bɛnnen o yɔrɔ ma de ko cɛba in tun b'o yɔrɔ kofɔlen in de la k'a kun bɛ k'u ka ɲɛnaminimafɛn dɔw san n'a bɛ fɔ minnu ma ko ɔfu ani kayu k'a kɔni tun b'o san yɔrɔw la dɛ a major de police n'o ye Musa Seydou Jawara ye k'ale kɔni ale n'a ka cɛdenw y'a bolo da ka kaki k'a minɛ ka taa bila u ka polisiso kɔni o kɔnɔna la walasa cogo min na ɲininkali minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ k'u k'a la dɛ olu ka se k'olu k'a la cogo min na cɛba in yɛrɛ kɔni a donna ka kow bɛɛ la k'a ɲɛfɔ a y'a yira k'a fɔ k'ale ye commerçant kɔrɔ de ko feerekɛla kɔrɔba kun don Côte d'Ivoire ale kɔnɔna la nka waati laban in na ale nana ka na bin k'a ka wari n'a ka nafolomafɛnw bɛɛ tiɲɛ a bolo o tiɲɛnen kɔfɛ sa ale kɔni ale ma se ka lafiya bada o kɛlen la sa ale kɛni wulila sa ko ka taga teri dɔ fɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ ni fɛn kuntan ninnu feerebaga y'u ye ko ko kɔni ni marifa in feere ale ma 600 sefa wari 600 dɛ ko a feerela ale ma o de la o kɛlen kɔfɛ sa k'ale yɛrɛ kɔni nana Bamakɔ ko nin y'a duwakun 2 de ye nka ale ka nin bingali wale in de a ta fo fɔlɔ yɛrɛ de bɛnna ni muso kɔfɔli ma Bamakɔ kɔnɔna la bari sabula a kun b'a kɛ Côte d'Ivoire de ye o kɔni ko kɛra juillet kalo tile 18 san 2023 nɛgɛ kaɲɛ 20 waati de k'a kɛr'o la k'ale kɔni ko muso in y'a fɔ cogoya la k'ale kɔni y'a kɛ ten tɔ de k'ale donna a ka mobili kɔnɔ walasa cogo min na k'a ka baara bolo kɛ o kɛlen kɔfɛ sa u y'a yira k'a fɔ k'a tun bɛ ka bin mɔgɔ kan ni marifa de o kɔni na sa u y'a bila Madade dépôt la Madade dépôt kɔfɛ sa ko min na walasa ɲininkali minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛna k'a la fo ka taa se kiiri minnu bɛ yen nɔ o kan ka tigɛ ani muso ni ɲɔgɔn cɛ waati nataw la k'u bɛn'o d'a kan bari sabula ko bingali wale kɛ b'a don o kɔni kɔfɛ sa ko muso kɔni ale kɔni bɔra sa foli ni foli madaw bɛɛ kɛ polisi ninnu ye bari sabula ale bolomafɛnw kɔni o yera n'o kun y'a ka 200 o yera wa a ye foliba kɔni ta k'o ɲɛsin 15 polisiso ɲɛmaa kɔni o ma n'ale kɔni ale bɔra yen ka taga yɔrɔ wɛrɛ la ko polisiw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu sigili tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko walasa cogo min na maa o maa bɛ yen nɔ n'i nana ka n'i dama kasi o la n'olu se kɛra fɛn fɛn ye malidenw kelen o kelen dɛmɛli la k'olu b'a kɛ ko k'i dɛmɛ ni tun ye sɛbɛn bɛ le Susu maaw ta don Mariam Sissoko ale ka fasiri don n'i y'o bila ne bɛ sɛbɛn ta an bɛ foli kɛ an ka
finitigilakaw ye lakana tigilabaw foli belebele b'u ye nka u ka denmisɛnninw ka kankari da denmisɛnninw ye kosɛbɛ dɛ denmisɛnninw donnen don fɛn dɔ la sisan u b'a fɔ dɔw ma ko jɔngiw u b'a fɔ dɔw ma ko maganɛw u b'a fɔ dɔw ma ko gɛngsaw n'u y'u ka kɔlɔw kunu hali u bɛ se ka jinɛ minɛ i y'a faamuya b'a la denmisɛnninw tiɲɛnen don u bannen don baara ma ka dɔrɔgu juguw ta marifaw ta ka t'o dasi mɔgɔw la ka mɔgɔw ka nafolomafɛnw minɛ o ntaraki ka tɛmɛ n'u ye lakana tigilamaw a bɛ baara la ka foli k'u ye kosɛbɛ kosɛbɛ u b'u ka baara bolo la u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ cogo min na u sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ni maa kofɔlen ninnu n'u ye banbagaci wale maaw ye dɛ ka se ka bolo da k'u ka cogo min na bari sabula u b'u ban fɛn bɛɛ de ma ka wuli ka nin kojugu kuntan ninnu kɛ maaw la maa minnu b'a min k'a bɔ dɔw yɛrɛ ta kɔni ye u bɛ wuli ka t'u dahirimɛ ɲini yɔrɔ dɔrɔn de la ka a ko kɔni min filɛ nin ye k'a sera ban ye ten tɔ siga t'a la dɛlinanko bila man di tile kelen n'an bɔra yen sa an bɛ don an yɛrɛ ka boîte ale kɔnɔna la n'o ye magasin du Mali ye ni an ka ɲɛmaa n'o ye Alassane Kone ni ale yɛrɛ ka fasiri ye sa k'an ka taa yɔrɔ jumɛn ko Mali kɔni ka wuli ni nɔn ko min tun bɛ yen n b'a la n t'a la k'a ko kɔni bɛɛ bara kɔni cira parapapa ka bɛn ni waati tɛmɛnenw ye min kɔni n'o kɛra an ka furancɛ fanga maa ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Koyita ye a kɔni a bɔra ka kumasen caman kɔni k'o bila maaw ɲɛkɔrɔ min kɛra sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 22 san 2023 n'o ye nouvelle constitution ye a kɔni bɔra k'a ɲɛfɔ k'a yira fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko Mali kɔni k'o kɛra 4e république ye o tɛ république 4nan ye wa ko Mali kɔni ko a kɛr'o ye nka ɲininkali gɛlɛn o kɔni tɛ ŋunin bɛ Alassane Kone fɛ a yɔrɔ kofɔli in na dɛ ko 4e république ye nka a bɛna kɛ sɔngɔ jumɛn de la ɲininkali gɛlɛn yala hɛrɛ de bɛna k'a kɔnɔ wa bɔnɛ de bɛna continuer la ala ka kɛ hɛrɛ k'a ko man dɔgɔ ko ɲininkali kɔni ye ko o bɛ yen nɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ manjɛ fanga maa ɲɛmaa kɔni n'o ye colonel Asimi Koyita ye a y'a yira k'a fɔ kɔni k'ale bɛ fɛn min ɲini depuis ale sigi don dɛ depuis ale kɔni kɛra maliyɛn ye n'ale y'a dɔn k'ale ye maliyɛn ye fo k'ale don finitigiya la fɛn kelen bɛ yen n'ale b'o ɲini k'o kɛ Mali kɔnɔ o ye maliden bɛɛ ka hɛrɛ de ye maliden bɛɛ ka nisɔndiya o de kɔni ko o ka d'ale ye kosɛbɛ o hukumu kɔni kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko yala o ko maa jɔn bɛ n'i bɛ se ka nisɔndiya ka sɔrɔ i kɔngɔtɔ don o tɛ se ka kɛ kɔngɔtɔ k'o bɛ se ka nisɔndiya wa jamana min bɛ yen nɔ ni kuran t'a kɔnɔ nisɔndiya bɛ se ka na ye wa yelen tɛ yen nisɔndiya bɛ se ka na jamana min bɛ yen nɔ fɛnɛ ni jamanadenw bɛɛ bɛ chômage la baara tɛ yen denmisɛnninw bɛ kuntanko la yala hɛrɛ bɛ se ka na o jamana sugu kan wa ko jamana bɛ yen fɛnɛ n'a bɛ se ka nisɔndiya ka sɔrɔ kɛnɛya tɛ yen wa ni ɲininkali damadɔ kɔni o tɛ ŋunen bɛ ni fasiriden gafe in kɔni ale kɔnɔna la min kɔni ye kɔni ko o kɔni ko o kɛ man di bada a kɔni a y'a yira k'a fɔ ko nin wi min kɔni tale filɛ nin ko k'a sɔngɔ tɛna kɛ dɔwɛrɛ hɛrɛ ani hɛrɛ kɔ an b'a la fan kan k'ale sigilen don o de ka hɛrɛ kɔni ani hɛrɛ Mali kɔni maliden fɛn fɛn kelen bɛ yen ni dekun b'u ka dɛ ale nakun ye walasa cogo min na k'olu ka dekun bɛɛ satisfait cogo min na n'o ye satisfaction des biens des citoyens n'o ye jamanaden kelen kelen bɛɛ ka dekun an'u ka kamanagan o bɛɛ ka se ka munafa cogo min na o kɔni o ye président Koyita o y'ale kumakan ye a ka sigili ninnu kɔnɔna la min kɛra sibiri tɛmɛnen in na a tilalen kɔfɛ o la sa a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko Mali kura min filɛ nin ye dɛ ko nin tacogo wɛrɛ kura de y'a bolo n'o ye nouveau départ ye ko walasa cogo min na maliyɛn kelen kelen bɛ yen bɛɛ ka se ka lafiya condition ɲɛnama bɛ se ka don Mali kɔnɔ cogo min na maliyɛn kelen kelen bɛɛ ka lafiya cogo min na ko par sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati tɛmɛnen n'a fɔra ko hɛrɛ bɛ na Mali kɔnɔ ko a hɛrɛ bɛ ta k'a da jɛkulunin dɔɔnin de kan ko nka ko sen na ta ko o t'a la dɛ ko a maliyɛn bɛɛ de ka hɛrɛ bɛ na sɔrɔ ni wi ale kɔnɔna la ni tun ye sɛbɛn bɔra n'an yɛrɛ fɛ yan nɔ n'o ye magasin du Mali Alassane Kone ale ka fasiri don Dawuda Sakɔ nin bɛ dansigi an ka bi revue de la presse la min kɛra e fɛ fo ka taa se ne ma an bɛ k'an bɛ bolo da waati wɛrɛ.